mais k'a fɔ de ko ne kelen ka Ala minɛ sira daminɛ ne atule kelen ka Ala minɛ sira daminɛ ko san kelen kɛla ko ne ko a tiɲɛ yɛrɛ la salon ne kun bɛ nin sɔrɔ mais ɲinɛ a ma kɛ walima dɔgɔkun kalo tɛmɛnen na tiɲɛ yɛrɛ la ne atule ne kun bɛ ka kɛ tan nka nin kalo in na ma fɔ Ala tɛ lajarabi dɛ ne kɔnɔ bɛ n dimi n ngolo bɛ n dimi n mago bɛ jɔ wari la nka k'a fɔ de ko n kɔrɔlen ko kusara bi a ma kɛ wa Ala bɛna sara bɛɛ tɛ a y'a ta a ka kɛ n'a y'a kɛ a bɛ kɛ siga t'a la o de don moriya ye saba ye moriya ye saba ye saba a saba filɛ ni maa o maa ye nɛgɛ ka bɔ nin saba kɔnɔ i pɛridi la moriya fɔlɔ ye fɛn min ye wa min bɛ d'i ma i ka da la siga t'a la moriya fɔlɔ o de min bɛ d'i ma i ka da la nga era ko est ce que ni ndine ma est ce que ni dafa me ya est ce que ada yoro hindu dona nunu ne kawati mu dona nunu ne kolo jantigi du ko e dafa ndo lobolo ika karamo be dayla ibita million gilinge ka kolo ja kala bulu ibita de kolo ja dona do ma wa fa ni yoro en dafa me sanga ni yoro en ne mu varala ka do be ne bolo ni ndekile fo ita bulu ita inda ma do ndo so ko do abita yele maka kolo wera faraka parce que akala ne do ya fama on adafa nda ama dafa o yokolo jai a dafa nda ama dafa o hindui wallahi alam na sharaha ya aya sheki ya fama aya sheki alam na sharaha yo abela jele bi harfu kema an harfu sabama alam na sharaha bi harfu kema an harfu sabama wala abba mekata agindo ki bo fa na yana ki setigi o be harfu bi woloblan woloblan aha arfu bi woloblan ma alam na shara sigile do woloblan wallahi alam na shara ki setigi ki wafa na ki setigi o ga alam na shara halaka sadraka wa wadana an ka uzraka allazi an qad zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran ibi joy abana ninne bi ke setigi ninne bi ke nyamai o mana ki kana ke fitrin wale setigi ikana ke fitrin wale fa iza faraka tafansab ni klale ka selula kana banga ala ko suma de ya famwa o mana wayla rabika farga nunun be ka ala ko suma de ka sage alama ya famwa me ke era ke setiya ikana dala ko gele mana ga jojo ala ko ka ko de no fa inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra abana ya famu aya hagil to alam na sharahala aya sebe shen wolofla aka jala kala aka ko tle wolofla aya sebe shen bi wolofla aka ala jokala aka ko shen wolofla ya famu me abo tobi aya sebe shen bi wolofla no wolofla aka pigeon yini wal ma aka kamije yini wal ma aka sheje yini aka tobi aka dun wallahi billahi ala bison aya sebe shen kema flani shenta alam na sharaha suran ba kala ay ba sebe shen kema flani shenta ka yiri tan ani nani yini yiri wolo yiri tan nani aja mi ba don yoro wartigi don nafa ma danga diwi wallahi je dongo do ba no fe abita barula abita hotelula abita aka mission na na don wa na wa sababu ka dema ani muso min dara jina yake wa mu gando ma ka muli kurasa nga do ma ereta he che warbe che ngoi malo do aka dindo be yafe che ngoi ni zanga do ma danga de ay mundima wanani ata ita to aka so ay wafla doron e dima ko no la merbe ya no am saro ay wa fa bo kemenani mina dai bo dama ko aka dugo ke atara jina yaka muso wa mu gando ma million do ma e mi ma no fa ga mo lu pushe mi ba no fe ga te wuli ay wa nanu wa wafla de ma ga kemen de ma ga to di bama wallahi fambi bula alam na shara hasada ke ma fla ni ta ika yiri tan nan ni yiri ma mi bi jede abi here ki sigatala yiri wolo fla ma mi bi dabali so ma da fe shu fe bi ta no ya dai sigatala nega bi nega tige na billahi tallahi nini qur'ana che ni mi chugo do alam na shara bana bala billahi ni ya bu so ma da fe wula fe abi ta no ya dai sigatala na tule de afo chew nanaya moru kanaya ka ilabe kana ne kama ya nana joya dora ka kurshi jalati jala ngo wabisa okera e bisa da parce que ilabe kana ilabe ka koratu de la kana e tene do ne be qur'ana de kono mom so ka tilsi do ne be qur'ana de kono ne ga qur'ana te dabarai ala e qur'ana don de ne ma dabara te de yote ha na ko kam qur'ana re kala ka ake ina fuga tajwidu dong li dan no ne sola ay fla kala nawdi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin alam nashrah laka sadraka wa wadana anka sadraka ladzina anqad dhahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansaw ila rabbika farghab on delle dundila me amadalulah
amadolola o kuma ne be kuranɛ de kono parce que an b'a kala ko arabuya tɛ dɛ an b'a kala ko a dira kira ma wala mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ nin yɔrɔ de ko ne tɛ kuranɛ kala ko arabuya dɛ ne bɛ ko kuranɛ kala ko kuranɛ dira kira ma parce que kira y'a sɔrɔ kuranɛ bɛ yen nka dira kira de ma ko kura o mana ne bɛ k'a kala n'o lemaniya ye n'i nana i jɔ ne ɲɛ i ka dɔnkili da ye ne ye n ka harifu kelen kala dɔrɔn i bɛ taa woyo fɛ ala k'an bɛ sɔn a ma o mana i fo o ye alamina siraha ye mais alamina siraha mɔgɔ dɔ bɛ yen dawle ko b'a ye garisɛgɛ ko b'a ye mais a bɛ ɲɛmɔgɔ la hali mɔgɔ tɛ malo a ma a lamɛn n bɛ dalilu d'i ma dɔ ye ne wele Gabon a ko ayatulahi a ko alamina siraha i y'a faamu a ko yiri genge dan yɔrɔ in na wa a ko alamina siraha a ko i y'a di min kɛ ne y'a kɛ a ko nka ayatulahi kira sugona a fɔ ne sugona ka kira ye kira nana den kelen ta alamina siraha a ye segin na ka di ne ma ne ko a ma n ko a to yen ala kira ye den kelen min d'i ma ne b'a dɔn a ko ne b'a dɔn ko yala ni aya in tɛ wa ko ayatulahi y'o dɔn cogo di n k'e alamina siraha dɔn ni ayatulahi fɛ siga t'a la o a bilahi talahi ne y'a fɔ a ye n ko kana fɔ dɛ kira ye min d'i ma ne b'a dɔn a ko ne b'a dɔn n ko nin aya in tɛ wa a ko yala e y'o dɔn cogo di n k'e alamina siraha de mɛn ne fɛ i ma kalan ne fɛ dɛ mais i ye sigire min baara i y'o mɛn ne fɛ n ko na ne ka so kɔnɔ yan o bɛ ne ka so kɔnɔ ne ka da la yan sinon ne filɛ nin ne tɛ sɛbɛn dɔn sɛbɛn tɛ ne na bagan tɛ ne cɛla foyi tɛ foyi hali ne ka warijɛ fɛn t'a kɔnɔ a kɔrɔ t'a dɔn tɛ ne na dɛ dalilu de bɛ ne bolo bilahi talahi n ka dɛ warijɛ feerela ninnu ma hayi na dɛ warijɛ a tɔ ye 20 ye dɛ tɔ ye 10 ye dɛ 270 280 ayiwa a nana 2000 la tu o de ye dɔnni Allah ne de bɛ alamina saraha kɛ k'a dilan k'a d'i ma bilahi waso tɛ hali ni ne donna diɲɛ président na président ka yɔrɔ la a bɛ dɔn ko cɛ suruma in k'a nana siga t'a la ne de bɛ se k'o kɛ mais foyi fɛn fɛn bɛ wele ko sɛbɛn fɛn fɛn bɛ wele ko o si de tɛ ne na parce que min kan ka k'o ye dɛ o de donna ne joli la mɔgɔ bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ de kɔ min ka sɛbɛn guloli tɛ dɛ sɛbɛn tɛ haramu ye dɛ ni sɛbɛnjugu tɛ mais ne kan ka sɛbɛn min dilan ka donna kɛ o dɔnni yɛrɛ de bɛ ne na a tɛ mɔgɔ min na dɔnni tɛ mɔgɔ min na ne de bɛ sɛbɛn in dilan k'a d'o tigi ma k'a don i la mais min kan ka kɛ sɛbɛn ye ala y'o dɔnni yɛrɛ de bila ne na o tuma na dawulɛ ko tɛ yen wa a bɛ yen o bɛ ye dɛ n bɛna min fɔ n'i y'a bɔ n da kɛcogo la i bɛ taa kaso la i bɛ dawulɛ fila mɛ i bɛ taa kaso la a tɛ bɔ a la a filɛ nin kuranɛ a y'a filɛ wara kasola ta tɛ haramu ye kasola t'a kɔrɔ tɛ k'i tɛ fɛn dɔn mais lajarabi juguba de don i y'a faamu wa wala nabila Yusuf taara kaso la wala mais lajarabi juguba don Cheikh na amala datugura ɲaro karamɔgɔ datugura Cheikh Ahmadu Bamba ala ka n'a kɔlɔsi ala ka hinɛ la Cheikh Ahmadu Bamba a datugura kaso la Gabon i y'a faamu a bɔlen Gabon de a nana ka na Tuba a ka du alhamdulillah suma alhamdulillah i y'a faamu kaso la dɔw tɛ haramu ye mais karamɔgɔkɛ tanga bonga dɔ don i ka mɔgɔw ɲɛna quoi mais n'i ye nin yɔrɔ in baara n bɛna min d'i ma n'i y'a baara k'a sɔrɔ i m'a kɛ ne ta in kɛcogo ye i bɛ don kaso la ani mi cogo la i bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ dalilu filɛ mɔgɔ min bɛ manja nɔfɛ muso gorominɛ i bɛ fɛ ka musow bɛɛ dan artiste ba i bɛ fɛ ka bɛɛ dan ministre yɔrɔ campagne daminɛtɔ don politicien nin y'a ta ye koyi a y'a hakili to a yɛrɛ la i y'a faamu e min ye entreprise tigi ye i ta ye ka entreprise ye mais u bɛ tile k'i dɔgɔya kɔnɔ bonya t'i ka kuma di mɔgɔw ye i bɛ nin ta warafa n'a lakazikira kan alamina saraha lajɛ segɛrɛnin dɔ filɛ nin min'o d'i ma kira Muhamadu yɛrɛ kira Muhamadu ala ye segɛrɛ min kɛ kira la ka tɛmɛ kira bɛɛ kan o de ye nin yɔrɔnin ye ala ye segɛrɛ min kɛ kira Muhamadu la ka tɛmɛ kira bɛɛ kan o de ye nin yɔrɔnin ye kira o kira ni cira ka kɛ kira ye kira tɔgɔ mɛn i tulo la yanni i ka na ala ye nabi ɲuman bɛɛ ye layidu ta ko an sɔnna a ka na ɲɛmɔgɔya ma yanni i ka na nabi ɲuman bɛɛ a bɛɛ ye layidu ta k'u sɔnna kira ka kiraya ma a ka ɲɛmɔgɔya ma yanni a ka na wa kira Muhamadu tɛmɛnen kɔ ala ma nabi ɲuman foyi kɛ ye k'o tɔgɔ bɛ wurulen dugukolo kan diɲɛ kɔnɔ k'o ka mɔgɔw m'a fɔ ka caya dɛ n'o tɛ caya la kerecɛn de ka ca bɛɛ ye bi jate la mais ka baara kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ siran ɲɛ maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ komi silamɛw o mana warafa'ana laka zikiraka ala de ko ala kira ma warafa'ana laka zikiraka ni e yɛrɛ tɔgɔ i dawulɛ i kofɔli kare ni misiri wele ma di ye dɔrɔn kana da dɔnni ma i kulo la dɛ hali i kunkolo datugu i bɛ misiri wele kan warafa'ana laka zikiraka ala ma jama fara ɲɔgɔn kan farafinna foyi la yan farafinna yan
farafina jamana si tɛ yen ko ala ye jama min fara ɲɔgɔn kan farafina yan k'o bɛ kɛ ko wɛrɛ la ni Muhamadu ko tɛ Cheikh Ahmadou Bamba ka ziyara bɛna se sisan sanu ta maa 500,000 farafina foyi tɛ yen o tɛ balonti la o tɛ événement na o tɛ soirée la o tɛ foyi la ko maa 500,000 bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen farafina yan o tɛ yen o tɛ yen fiyewu ni silamɛya tɛ i y'a faamu wa n'i taara Asie hiji jama to yen Imam El Hussein alayhi salam Imam El Hussein ka Karbala bɛna se sisan Karbala bɛna se sisan ni an filɛ ni farafin kalo min na ani Cheikh Ahmadou Bamba ka ziyara de bɛ bɛn Karbala ni Cheikh Ahmadou Bamba ka ziyara bɛɛ ye don kelen safari tile 20 don i bɛ taa Karbala maa 30,000 maa 40,000 o bɛ taa Iraki kɔnɔ Imam El Hussein na Imam El Hussein jɔnni hafizu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hafizu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam foyi tɛ fɔ kira mɔden o mana ala ko warafa'ana laka zikraka Muhammadu ne ye kofɔli kɔrɔta mana ne bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ fɛ ka dawlɛ sɔrɔ i bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ tɔgɔ garisɛgɛlama i warafa'ana laka zikraka i b'a sɛbɛn siɲɛ 777 walima siɲɛ 7,777 mais a kelen o kelen n'i y'a sɛbɛn warafa'ana laka zikraka i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka tugu a la a kelen o kelen n'i y'a sɛbɛn warafa'ana laka zikraka i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka tugu a la i y'a faamu n'i nana se laban na tuma min na i bɛ di ɲini di nɔnɔ i b'o kɛ ka warafa'ana laka zikraka sɛbɛn ka warafa'ana i tɔgɔ sɛbɛn ni di ye ka tugu o la di nɔnɔ n'e ma di sɔrɔ ko di t'a ka yɔrɔ la n'i tilala sɛbɛnni in bɛɛ la i bɛ nasi in kɛ fɛn dɔ kɔnɔ ka taa don ɲama sunsun jukɔrɔ a bɛ tile 7 kɛ n'a ye tile 7 kɛ i b'a bɔ parfum min ka di ye o k'a la i k'a ko tile 11 walima i k'a ko tile 14 wallahi billahi ni kasa ma di kasa bɛ ja ni garisɛgɛ ma di garisɛgɛ bɛ ja ni dawlɛ t'i la i bɛ sɔn ni dawlɛ t'i la i bɛ dawlɛ sɔrɔ a tula i ko ten ne de bɛ dalilu d'a ma ko a y'a kɛ a ka jaabi di ne ma safɛ mɔriw ɲɛna ko n'an taara u b'an biri safɛ nin mɔkɛ ta ye an mɔkɛ segin mɛn a mɔkɛ kun tɛ foyi kan a bɛ fɛ k'e gosi ka dɔ de sɔrɔ e bolo i y'a faamu wa a mɔkɛ tɛ foyi kan karamɔgɔkɛ a ye sabali a ye dalilu tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a ka safɛ n'i yɛlɛla an ka Facebook kan bi ka yɛlɛ TikTok kan bi n'a ye ne ja sisan ne b'a fɔ Ibo ne ye warafa'ana dɔn a dɔncogo yɛrɛ la k'a kɛ a kɛcogo la Ibo i bɛ kɛ fɛn ye o kɔrɔ ye ko ne ko k'i kana Ayatulahi fɛ yen ne m'i wele dɛ ne de ko i k'a sɛbɛn siɲɛ 777 walima siɲɛ 7,777 walima siɲɛ 77 mais k'a fɔ de n'i y'a dɔn a dɔncogo yɛrɛ la i tɛ sɛgɛn bilen o kɔrɔ ye ko na ne fɛ yen ne to yen kɔlɔsi filɛ n masa wele masa min tɔgɔ ye ko Alahu a tɔgɔ ye Mankutu ye n b'o masa in wele e nana o maa dɔ bɛ na min ka pusa e mana o maa dɔ bɛ na min b'i dugu ma su ni tile mɔgɔ ti jɔ mori yɛrɛ k'a fɔ ko don o don mɔgɔ bɛ n da la o tɛ fɛn koyi ala yɛrɛ de bɛ ne sɔnbaw mɔgɔ dɔw di ne ma ala yɛrɛ de ye mɔgɔ dɔw di ne ma olu de b'a fɔ Ayatulahi ka di n ye n b'a d'i ma wallahi a bɛ cɛw la cogo min na a bɛ musow la ten mɔgɔ bɛ yen ne ye mɔgɔ bi ne bolo i ka di n ye dama na san kalo 12 diɲɛ kalo o kalo ne kan ka balo min dun ne balo sɔngɔ a bilahi kalo o kalo a b'a ci ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɛbɛn d'a ma a ma nasi d'a ma don dɔ la min kɛ a kungo nana farajɛ jamana na a bɛ farajɛla de u nana fɛn dɔ fɔ a ye min kɛ ne taara n sigi so kɔnɔ n ko ala ne ni malo la a ma malo ne de malo la ni ye min kɛ ne a m'a kɛ fiyewu k'a ka mɔriya kelen ye ne nin y'a kɛ de ko n bɛ Ayatulahi fɛ mais ni kungo in y'a sɔrɔ n bɛ a y'a lakale ne ne ko ala o ka nɔgɔn ala a y'a kɛ ne ye ani bɛna ala minɛ sara hata an y'a dasi a kan tile 2 sabanan yan'ale ka ne wele a muso ye ne wele a ko non Ayatulahi vraiment t'es mara a ko ten Ayatulahi vraiment t'es mara wallahi i ye mɔri non ne ma mɔriya yɛrɛ k'aw ye fɔlɔ mɔriya ne ma k'aw ye fɔlɔ ne bɛ fayida de kɛ i tɛ se ne ka mɔriya kɔrɔ fɔlɔ n'a kɛra kɔnɔ ko ne ye sɛbɛn feere ni nasi feere la ne t'o ye dɛ i mago bɛ mɔriya la piya ti mɔriya kɛ Ismail Darame ɲuman na ka na forokiya koloni don ka taa ten o tɛ mɔriya ye dɛ mɔriya bɛ yen janaza yɔrɔ kuranɛkala o tɛ mɔriya ye sarakati bɔ bɛ yen nɔ a yasi siɲɛ 20 siɲɛ 40 tamaroden tila ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ mɔriya ye n yɛrɛ ye kuranɛ jigin ko an taara karamɔgɔ fɛ yen ne yɛrɛ ye kuranɛ jigin e yɛrɛ kalanna n ko a ye kuranɛ jigin o tɛ mɔriya ye n yɛrɛ madrasa kɛ kilasi 12 o tɛ mɔriya ye ne de b'a fɔ piyan Ayatulahi filɛ nin ne bɔra madrasa la ne ye madrasa kɛ Bunabasi la Grand Tigibugu ka darul hadisi kɛ darul islami kɛ Grand Tigibugu darul hadisi bɛ yen bɛ Mataw la darul islami Grand Tigibugu
ne ni cɛ o cɛ kalan na m'a fɔ i tɛ silamɛ ka tɛmɛ ne kan Ala b'o dɔn ne ni cɛ o cɛ kalan na ɲɔgɔn fɛ m'a fɔ ko a tɔgɔ wari t'i kun ka tɛmɛ ne kan Ala b'o dɔn mais ne ni cɛ ma kalan ɲɔgɔn fɛ ko ne bɛ dalilu min dɔn k'i b'a dɔn ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ne ni cɛ ma kalan ɲɔgɔn fɛ ko min bɛ se k'a ka mɔriya da kɛnɛ kan ne de tun b'a da kɛnɛ kan k'a jira ko n ye mɔri ye ne Seydou Ousmane Madani Haidara ka kalanden ne ni cɛ o cɛ kalan na ɲɔgɔn fɛ ne ka madarasa kɛra k'a ban ko k'an ka teni don n ko teni kalanyɔrɔ bonyani kama ne ye teni forokiya kala k'a dɔn na ne kelen da a tɛ maa la n ko wa ne tɛ redoubler n di bi n bɛ classe min na maa t'u dan a bilahi n ye san 3 kɛ ne ka classe maa m'a dan ne de ye responsable ka hali n'an taara balontan na ne ka classe de b'a kubu ta an taara baki la n ko wa n ka classe bɛ bɛɛ ka classe da n ye bɛɛ ta da n yɛrɛ ye baki sɔrɔ n ye baki sɔrɔ n taara université la min n taara sɔrɔ Mali kalan tɛ yen quoi sanfɛ n ko i jɔ ne ka taa n balo ɲini n ko jɔ n bɛna n balo ɲini n ye n cɛsiri wasulu in fɛ ani n ka mɔriya ani n ka mɔriya a banna ne wasulu n ka mɔriya a tɔ wa taa i ci fɛ n nana ye sisan ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ɲɛ n bolo ka fara o kan wasulu ni mɔriya kan o ye sɛnɛ ye ɔhɔ a ye wasulu ni mɔriya min bɛ ɲɛ n bolo ka fara o kan o ye sɛnɛ ni commerce n ye magasin dayɛlɛ k'o bila yan n bɛ taa sɛnɛ kɛ so waati ni waati n bɛ taa so a banna koyi mɔriya ye nin de ye mais u bɛ ka min k'a ye mɔriya o tɛ sigidenin dɔ de bɛ yen a fɔ a ma ko dalilu o dalilu in kɔnɔ a fɔlɔ dalilu mana d'i ma i ka da la a filanan e yɛrɛ ka barika ɲini a sabanan i ka dalilu kɛ nin bɛ ne bolo barawuti wa o dafalen bɛ ne bolo kimiyaw wa o dafalen bɛ ne bolo cɛ 30 wa n b'o dɔn n b'a dɔn tɛ a bɛ n bolo tɛ n y'a kɛ a banna a tula ye wala i ka video min bɛ ne kun a video 100 bɔ a video 40 bɔ ne m'a kɛ k'i k'a bila i ka téléphone kɔnɔ ne y'a d'i ma k'i k'a kɛ de Ala k'an bɛ sababa ma an ka taa kuranɛ fan wɛrɛ la an ye dɔ fɔ alamina saraha la komi waati sera Ala ka Mamadu dɔw ka ɲininkali bɛ wa i t'o dɔw di an k'o kɛ an ka sɔrɔ ka taa kuranɛ fan wɛrɛ la bi ta in kɛra wulafɛla ye o a y'a partager a ka aimer cɔrɔnɔ ɲuman na a y'a partager bisimila siri ko an balimamuso dɔ ko siri tigɛla siri t'ale la min ko siri tigɛla siri foyi t'a la a bɛ fɛ ne ka dɔ de di kokura ne tɛ don a ye tula i ka fɛn kɔnɔ n m'a fɔ ne yɛrɛ tɛ siri dɛ nka a ma nɔgɔn awɔ waati dɔ bɛ gɛlɛya maa ma o ye Ala ka lajarabi n'o ma k'i la dɔrɔn i bɛ kafiriya quoi i y'a faamu wa adamaden waati dɔ bɛ gɛlɛya i ma mɔriya t'o la foyi t'o la hali Ala ka nabi ɲumanw Ala ye waati dɔ gɛrɛ o ma f'u taar'u tɛgɛ kɔrɔta Ala ye Ala yɛlɛma dɔ de ko in na i y'a mɛn wa mais a fɔ muso ye ko ni siri b'a kan n bɛ yiri d'a ma ka kuranɛ d'a ma alhamdulillah k'a ka taa zɛrɛn jɛ kuru 1 ɲini ka ɲamafu kuru 1 ɲini ka zaba kuru 1 ɲini a k'a tobi a k'i ko tile 4 o ye yiri ye a fɔ muso ye ko ne ye min kɛ n ka maraka kɛ cɛkɔrɔba ye o ye kulawuzu birabil falaki ni birabil nasi wallahi o do koyi i fo naam a fɔ diɲɛ maa ye ko ne de bɛ kuranɛ d'u ma k'u k'a kɛ wallahi o do wabiyaw bɛ nin kɛ koyi ne ta ninnu u b'a kɛ caman wabiyaw b'a kɛ u b'u ko a la yɛrɛ u b'u ko a la nka n'u sera ma u b'a fɔ ko mɔrigananu ne tɛmɛna mɔrigananiya kan dɛ depuis kelen a bɛ to k'a fɔ ko mɔrigananu ne tɛmɛn'o kan n'i b'a fɔ ne ma mɔriganani dɔ da i ka so ye n'o tɛ n'i sera yan i bɛ na da la ko ne tɛ mɔriganani ye awɔ ne tɛ mɔriganani ye dɛ mɔriganani lagosikan de bɛ taa kalama sabu mɔriganani y'u bolo kafiriw de ye mɔri minnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma atule min sigilen filɛ jinɛ wurudi tɛ haramu ye ni jinɛ min tɛ jinɛ kafiri wallahi maa ni jinɛw bɛ baara kɛ nka tanba ni bɔrajan minnu filɛ an fɛ yan jinɛya tɔ ninnu ni manamanatɔ na bɛɛ nkalon ye ninnu tɛ tiɲɛ ye dɛ ni jinɛ ko tɛ kelen n'o tɛ jinɛw de ye alakira dɛmɛ k'a fɔ an bɛ tuubi ka fara i kan siga t'a la suratul jinnu bɛ kuranɛ kɔnɔ jinɛw de nana alakira nɔfɛ suratul arhamani bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i bɛ fɛ faama ye n'i bɛ fɛ san o san i ka jala ka nomi san o san i ka grade wala ka kura ka fara kan i n'a fɔ 27 septembre c'est tout à fait suratul arhamani de don jinɛw de y'a kala alakira fɛ fabi ayi ala rabbikuma tukazibani ni kira sera ma ni kira y'a kalan sahabaw bi a kalan k'a mɛn o ye kira ɲininka mun don kira ko an balima jinɛw de bɛ k'a kalan fɛ yan suratul rahman ala y'a sigire di ne ma bilahi tallahi san o san i bɛ lahalaya kura san o san i bɛ kɛ kɔɲɔmuso kura ye komi Seydou Ousmane Madani Haidara de bɛ ten san o san n'a kɛra kɔnɔ k'a kɔrɔla n'i taara lajɛ ko ko cɛkɔrɔba ye mɔgɔ sugu ye tan suratul rahmani b'a kɛ m'a fɔ Haidara ta rahmani ye dɛ a ka taa fɔ ko ne ko rahmani gindo b'a Haidara olu m'o f'i ye dɛ n ko i bɛ kɛ komi Haidara ɲɔgɔnna san o san mɔgɔw bɛ filɛli kura y'i la rahmani de b'a kɛ nka an ka taa kulawuzu birabil falaki kulawuzu birabil nasi suran 2 tɛ yan n ka n'u ka sababu nuzulu ninnu ma parce que olu fɛ yen
u ka tafsiri kitabu ninnu dɔw la ko kira dabalila ko ka taa bila kɔlɔn kɔnɔ ko kuruyɔrɔ 11 u bɛ se ko ninnu monte cogo la koyi ko kuruyɔrɔ 11 ko kira banana ka kira kunsigi kɛ ten ko o mana ko Jibrila nana n'a ye ko ka n'a di kira ma ko kira y'a di Ali ma ko n'a ye haya kelen k'a la ko juru bɛ fɔni ko ka na ji don kɔlɔn kɔnɔ ko fo ka n'a fogo sanfɛ cɛ ne tɛ n'o ye m'a fɔ ta in tɛ tiɲɛ ye koyi ne de ma d'a la awɔ ne Ayatollah ne ma d'a la wallahu ya'asmuka minan nas ana ko kira daballa ko fa ta da bi min gabi ala qur'ana ko ale ya ala kira kici gaba mu ka o kunnu wallahi o mana ne ma da ta ina ne ko qur'ana ta ngana ko ngabi ka tar ko mun da kira la ne ma son Ivo ni gɛlɛya b'i da ko fadenw y'i tɔɔrɔ Ivo ni dabali la k'i t'i dabali b'a dɔn ne Atulayi b'a fɔ n b'a kɛ k'a d'i ma tɛ dɛ n b'a fɔ k'i k'a kɛ maa min y'i dabali i b'a tigi dɔn maa min y'i bon i b'a tigi dɔn adamaden n'i y'i jugu bɛɛ fɔ mɔgɔw ye i b'i jugu caya ɲinɛ a ma jan a tɛ tɛmɛ kalo 1 kan ne ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ne y'a wele k'a fɔ a ye n ko karisa cɛ n k'i cogo dɔn a bilahi talahi ne y'a wele n ko karisa n k'i cogo dɔn n ka balima don ko han n ko n k'i cogo dɔn ko ne y'o fɔ mun na n k'i ye fɛn o fɛn kɛ n y'a bɛɛ ye ne ye n kɔ filɛ i la i bɛ sa siga t'a la ko mɛ ne ye n kɔ filɛ i la dɔrɔn ne bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu ladege sɛgɛn n'a bala ninnu ginjɔ alimami ninnu ça fait m'u ladege quoi siga t'a la a ko han ko bilahi ne ye n kɔ filɛ i la i bɛ sa i ye min kɛ ne y'a ye ala y'a bɛɛ yira ne n'a bɛɛ nin yɔrɔ in na i ye nin kɛ nin yɔrɔ in na i ye nin kɛ i y'a kɛ tan ne y'a fɔ a ye an kɛlen ko ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ telefɔni tɛ a ko yala ko yɔrɔ u da ala la koyi yala ko wɔkulɔni bɛ ne bolo jumɛn bɛ ne bolo e y'a faamu ne ko wɔkulɔ n ko ne valeur ka bɔ wɔkulɔw ye o ne ye adamaden de ye wɔkulɔw ye jinɛw de ye jinɛ naasilen de ye wɔkulɔ ye ne dun ye adamaden de ye ala ye dɔnni dɔ di ne ma a tɛ wɔkulɔ la n ko nka ala ye dɔnni dɔ de di ne ma kuranɛ kula uzu birabil falaki ni maa ye ne dabali n m'a fɔ dabali tɛ se ne na dɛ nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ mais n'i ye ne dabali i sigi a kan dɛ ne b'a dɔn ko n'an y'a dɔn don o don n'an ye n kɔ filɛ i la o dugujɛ n bɛ taa ko ala k'i nɔgɔya o dugujɛ ne de y'a fɔ maraka cɛkɔrɔba ko ne ma a ko Ayatullah a ko ne cɛkɔrɔba min nana filɛ i nɔfɛ i ka di ne ye n ko han ko a ko Ayatullah n dalen don la nka Ayatullah kana siga dɛ i mako bɛ min na wari yɛrɛ de bɛ ne kun a fɔ a bilahi cɛkɔrɔba ko ta ko wari yɛrɛ de bɛ ne kun a ko n tɛ fantan ye dɛ kana hinɛ na wari sira cɛkɔrɔba bɛ t'o fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a sɔrɔ dɔ b'a kun a ko kana hinɛ ne na wari sira kan wari yɛrɛ de bɛ ne kun ne ko cɛkɔrɔba sigilen ma n ko bilahi talahi dɔnni bɛ Ayatulayi la haram de b'a la n ko dalilu yɛrɛ de bɛ ne bolo a ko wa e yɛrɛ de ka dalilu de kama dɛ ne wulila ka na de parce que n b'a dɔn dalilu bɛ dɔnni wari i y'a faamu a ko n b'a tɛmɛ ta a ko i ka ko ninnu na ko lajɛli t'a la n ko mɔriya taama di ni lajɛli tɛ koyi nka bamakɔkaw ka fiɲɛ ye nin fa ne ye n dɔmɔ ne de t'o lajɛli ninnu kɛ an mago bɛ lajɛli min na n'o tɛ mɔriya taama di ni lajɛli tɛ o laban de la n bɛna kuranɛ istikara d'aw ma bi i y'a faamu wa ala ka Mahamadu i bɛ papiye jɛma dɔ ɲini o an kiri wala i bɛ sa ni ka sɛbɛn nana n yɛrɛ k'a sɛbɛn k'a kɛ propre ye ayiwa n'a nana bɛɛ layifu ma kɔni n'an tilala de a bɛ fɛ n y'a ye muso in tɛ wa k'a ka n kɔnɔ n'ala sɔnna i y'a faamu wa ni 17h sera an m'o fɔ ne o ne b'a dɔn ne bɛ k'a yɛrɛ lajɛ wa ala k'an bɛ sɔn ma an ka kula uzu birabil falaki in di an ka ninnu ka ɲininkaliw jaabi ne y'a fɔ a ye n ko 17h kabini a ma daminɛ o la ni 16h30 tɛmɛna a kun bɛ ne kɔrɔ de ala k'an bɛ sɔn ma i y'a faamu wa a ko ka fɛn d'a ma n ko n tɛ lajɛli kɛ ne ne y'i jugu tɔgɔ f'i ye dɔrɔn i bɛ t'u kɛ la ko n ka mɔrikɛ de y'a fɔ i ye k'i jugu ye karisa ye jugu ye karisa ye n t'o f'i ye dɛ kula uzu birabil falaki sɛbɛn a filɛ nin ye siɲɛ 41 birabil nasi siɲɛ 41 i b'a sɛbɛn a ko jeli m'o sɛbɛn ne ko k'e kɛ ko ayi k'ale nana ne fɛ yen ka ban a ko wa Ayatulayi 41 ninnu bɛɛ sigiyɔrɔma 41 sɛbɛn ne ye a ko bari ne ka kow ka gɛlɛn ne ko basi t'a la n ko ja miliyɔn b'i kunna a yɛrɛ yɛlɛla a ko a sɛbɛn a bɛ bɛn min ma dɔrɔn 41 sigiyɔrɔma 41 ne y'a d'a ma n ko taa i ko a la dɔgɔkun kelen
kalo kelen ka jane dɔgɔkun kelen t'i kɔ a la kalo kelen dɔgɔkun kelen bɛ dafa tuma min na a yɛrɛ ka baarakɛden ko patron fo ni yafara ma dɛ a ko e yɛrɛ ye sogo min dun yan dɛ a kolo an y'a ta k'a kɛ k'i dabali a ka baarakɛden a bɛ ka min sara a ko i ye sogo i yɛrɛ ka sogo dunnen dɛ an y'o kolo a kolo ne yɛrɛ de taara n'a ye parce que ne e sɔrɔ ma di ne ni baarakɛla in tɛ i y'a faamu a ko n taara n'a ye an y'i dabali n'a ye a ko fo ni yafara ma dɛ a ye ne wele k'o fɔ ne ye min kɛ ne ko hama n ko yafa o ma a lamɛn dɛ ne ko a ma n k'a ka yafa o ma o kɔfɛ dun a muso nana a ma muso baarakɛla ta kɔfɛ ko karisa fo ne yafara ne ma n'o tɛ foyi tɛ yen ko ne ni n balimaw ma min k'e la fo ni yafara ne ma yan'a k'a fɔ a yafara muso ma a ye ne wele fɔlɔ ko muso ye nin fɔ a ye n ko yafa muso ma n'i ma yafa muso ma halisa ko tɔ min bɛ yen i t'a ɲɛ dɔn n ko a m'a fɔ k'e ka yafa ma ka ban n ko e yɛrɛ ko hakɛ min kɛ ala la e t'o da dɔn wa i tɛ yafa ma a ko a to ne ko n ka yafa n bɛ yafa cɛkɔrɔba ko k'a yafara mɛ bi cɛkɔrɔba a ka ala tɛ ye a ka kira tɛ ye nka a yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko n ka baro kɛ n'a tɔgɔ yɛrɛ ko yɛrɛ de b'ale nisɔndiya k'ale hakili jigin